an b'aw ladɔnya k'a fɔ sardasiw ninnu bɛ Gao yan u ye patrouille de daminɛ a bɛ dugukun kɛlɛ bɔ bi lundi tɛmɛnen commandant zone Issa Bagayogo a ye point de presse dɔ kɛ ka patrouille ni jaabiw di tubabukan la Bara Suleymani Dial a bɛ na u bɛɛ yɛlɛma bamanankan la an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Je suis le colonel Issa Bagayogo, le commandant de la zone de défense numéro 1. Colonel Issa Bagayogo y'a yira a ka kumakan kɔnɔ ko ni opération dugubasigi nin k'a daminɛna kabini octobre kalo tile 29 fo ka na se novembre kalo tile 7 ma. U sera ka min bila sen kan walasa u ka se ka nimisi wasa sɔrɔ u ka baara la ko maa 365 n'o ye faso fini tabagaw la olu de bilala sen kan walasa ka se ka nin baara in kɛ wa mobili 27 o min kɔnɔna na protection civile maaw ka mobili kelen ani ambulance kelen bɛ o la moto den 10 walasa ka se ka don ka bɔ womisɛn dɔw la olu ka se ka nɔgɔya faso fini tabagaw ma. Colonel Issa Bagayogo y'a yira a ka kumakan kɔnɔ ko Gao dugu kɔnɔna bɛɛ a quartier bɛɛ lajɛlen ko olu bɛɛ lajɛlen fuyela ne ka patrouille k'a kan a patrouille ninnu na fuyi ninnu bɛ kɛ waati dɔw la balinankow kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ sɔgɔmada joona fɛ a bɛ se ka kɛ tile bin kuma walima a bɛ se ka kɛ su gannen kɔfɛ k'a fara olu kan k'u sera site des personnes déplacées minnu bɛ Gao a bɛɛ lajɛlen fuyera ka tila ka bɛɛ lajɛlen contrôler u ka hakɛw bonya kɔnɔna na ka sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye. A yirala k'a fɔ fɛnɛ Gao marabolo a dafɛ dugu k'a daminɛ kilomɛtiri 5 la fo ka taa se kilomɛtiri 10 na a bɛɛ lajɛlen fuyela wa a bɛɛ lajɛlen patrouille kɛra la. Nafa jumɛn de yera nin baara in na dɔgɔkun kelen kɔnɔna na. Colonel Issa Bagayogo ko maa minnu welela ni k'u sɛgɛsɛgɛ a bɛ taa jɔ maa 7 la o maa 7 bɛɛ lajɛlen yera site de déplacés yɔrɔ ninnu de la. Armes minnu yera minnu sera ka minɛ o bɛ t'i jɔ fo arme 18 na n'a bɛ fɔ minnu ma ko arme de guerre munition n'o ye kisɛw ni muguw ye o min yera o ye boîte 47 ɲɔgɔnna chargeur ayiwa a b'a yira na k'a fɔ fɛnɛ ko chargeur kelen o kelen kɔnɔ cartouche 30 bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ wa nin bɛɛ lajɛlen dira gendarmerie maaw ma. Mobile minnu interpellé la dugu in kɔnɔna na ani dafɛ dugu la u y'a fɔ cogoya min na identification foyi tɛ min na o ye mobile 46 ye pièce hali kelen tɛ olu la nka o dira service technique ma walasa ka se ka numéro de châssis sigi a bɛɛ lajɛlen ka se ka identification kɛ ko ɲuman. A y'a yira na k'a fɔ fɛnɛ ko k'a daminɛ o dɔgɔkun kelen kɔnɔna na n'o ye octobre kalo tile 29 fo ka na se novembre kalo tile 7 ma braquage ma kɛ mɔgɔ ma enlevé wa mɔgɔ ma faga Gao dugu a n'a lamini kɔnɔna ye. Il y a eu aucun braquage, aucun enlèvement à l'intérieur de la ville de Gao et ses abords. Gao VOA Bambara tɔgɔ la Boubacar Touré.